kanumbe fama naiwe nyofe faukenyele nyona unauwe nyofe zaidu ni awa unauwe nyofe sungalo ni tima Yawa. Nam. Iga sanfle. Ajate. Andafara. Mbe bimba shufu. Ka shukorofu. Ka damasafu. Uniche. Wiye konna filita ka boneka. Ne bufu. Uniche. Ni jarane chugomi. Nere bado. Awa. Nam. Me mi fiena. Ninta banene. Yeni sa. Yeni. Ayina ni nga friend. Bibile nyingene ken kasisa. Ka beche. Ayeni. Ni digi bo fuike. Amo fui dingilike. Wolo dugu mo dugu. Ambado ni mi. Alvin. Ngache. Sawa. Sawa. Che. Nindu mo te galata. Bari ndirima kuna gan don te gala ko bena kishi ko chama ma. Ngache. Itrake. Ngache anda fo moyo nkambala. Ngani moyo yanyita ngache nchoni na nsonga yela na re. Ere ka chetimi. Aya foka ya bla. Ngaya bla peu. Amo fore. Nantala shweni ke sisa. Ni yele te gala sisa. Ne maut na fago ka on na du. O fenta la. Ngache. No kan mi fi. Igan bo. Ku ga tabo. Bade ne wele ke sininga kuma chama fane kuna gani mina gandu tegala eba ka kane no nin tegwe kuna lete dumuna
ko n de bɛ ko n'a fɔra ale jigi dalen don ne kan ko ne fɛnɛ bɛ manamana fɔlɔ ko fɛnɛ man ɲi n ka cɛ n'o ye dara kɛ nin man ɲi sɛbɛ la nin man ɲi yɛrɛ de nin bɔ yɛrɛ de kɔ n bɔ de ne bɛ na fɔlɔ i b'a dɔn dɛ ne tun bɛ fɛ k'e dɔgɔnin bila baara dɔ la hakɛ to dɛ i kɔrɔkɛ ne tun bɛ fɛ k'a bila baara min dɔ la o ye mun baara ye i b'a dɔn hakɛ gun wa a mana kuma fɛn fɛn fɔ o ye tan de o ye tiɲɛ de ye Tima ka da yɛrɛ na k'ale de ye fura di Tima ma wa Siriki ka kulo ko ale de ye Siriki kulo furakɛ e ta ye jumɛn ye ne ta tɛ dɔwɛrɛ kɛ ne bɛ fɛ a ka dɔ de minɛ k'o karaba k'o joli sagona d'a fɛ o ka gɛlɛn dɛ e yɛrɛ b'a dɔn lajɛlikɛla tɛ wa dɔnnibaga fɛnɛ tɛ n'a nana fɔ sisan dugu maakɔrɔw mana n'o mɛn u tɛna n'a to a la ne yɛrɛ kɔni fɛ o tɛ hakilina ɲuman ye dɛ ne ka kuma ne bɛna fɔ Tima, we come from Tianyu. I'm one the doing Kovakam. I don't know about Wabedon. More one, I get more of a give it Ukora. One more Koya got a river. We fry. We're more fire. Tia buensa. Anga tanski. You don't. And them will come here. Ni more about Caton. You imagine. Oh, I mean a damn name. Iten kuma sugu dabla. U bana taa fɔ mɔgɔkɔrɔbaw ye k'an bɛ k'u kɔrɔfɔ. Ne tɛ tunu ɲɛ koyi. Tɛmɛ an ka taa sigi bani. Fatumata hakili la an bɛnna ko la kɛ mun ko i sera sabali sa i sera sabali dɛ ma juguman f'i ye o n y'a yira i la dɔrɔn i ka sira ɲuman de ta sabula danbe foyi tɛ muso la ni furu tɛ ne tun bɛ k'a dugu la n'o tɛ ne bɛ e fɛ i bɛ fɛ i dun y'a dugu la bana dɔ de bɛ ne la cɛ o cɛ k'a bɛ ne fɛ si ma ni si Fatu kɔni i k'a dɔn k'a fɔ bana jugu o fura ye fura jugu de wa kojugu fura ye fura jugu de Fatu kɛn fɛ i ka danna fɛn min y'o yɔrɔ o kɛcogo ɲuman bɛ n kɔnɔ kosɛbɛ kana jɔrɔ ni o ye Fatou sisan san e k'i kun kɔrɔta i ka lajɛli kɛ fo sanfɛ e ɲɛ bɛ mun na sebe sun jamjan yiri sunba de don e ɲɛ b'a dan na ayi Fatou
wolofa ye ɲɔtu de a lajɛ ka ɲa hali bi Fatu i ɲɛ tɛ fɛn min dan na i bɛ t'o suma ɲinini t'o suma wa ko bɛɛ lajɛlen ka ɲi a kuma de la n'an taara so i ba kun ye kuma dɔ fɔ yan'a ka fatu i bɛ daga kɔrɔ ninnu woloma i b'a ta i ta de don wa i bonyana de don tuma mun de kɛra ba ko bɛɛ n'a kuma de don wa ko bɛɛ kan ka fɔ a kuma la i b'a sɔrɔ a wagati de sera i y'i ka kuma mɛn Fatou. Fatoumata. Ne ko e mun de faamuya baga bi la ma ɲɛnɛ dɛ fɔlɔ a tun bɛ giri nka a ka ko kɛtaw sisan ne yɛrɛ b'a lajɛ ne ɲɛ tɛ se ka s'a dan ma a ye kuma caman fɔ ne ɲɛna wa a ye ko caman yira ne la an dun bɛna nin ko in kɛ cogo di mɔgɔ b'a dɔn wagati est-ce que wagati se dɛ ni wagati se don a b'a fɔ i bɛ sɔrɔ waatiw de sera ne dun Tima ni nisɔndiya tɛ fila ye a kelen ne y'a wata ye bi sa ne ka fɛn min kun tununa ne ɲɛ dara a kan ne kɔrɔ n k'a bɛ ye koyi sabula adamaden n'i dusukun jɛyara i ka fɛn bɛɛ bɛ nɔgɔya awa dɛ naamu ne ni sunkalo de tun bɛ kuma la bi sunkalo ye kuma dɔ fɔ ne ɲɛna a ye ne miiri yɔrɔ janya kosɛbɛ o ye mun kuma ye ne de y'a ɲininka n ko yala a bɛ ne janfa a ko ne ma ko awɔ o kelen ni digira n na dɛ Tima o kɔrɔ de k'e ma janfa ci ye dugu in kɔnɔ k'ale bɔ kuma in kɔrɔ de ye k'e ma filani kafo ye k'ale bɔ baasi tɛ n'i ka kuma faamuya ne bɛna fɔ awɔ n y'a mɛn Fatou ne kun bɛna f'i ɲɛna n'an ka nakɔ kɔnɔfɛn ninnu bɛɛ feere an tɛ fɛɛrɛ kɛ an ka taa baga nɛgɛso dilan nɛgɛso in bɛ k'a sɛgɛn dɛ ne ma tila ka ci sɛbɛlamaw la fo ka baga nɛgɛso dilan na y'i ɲininka ba e ye wololi min kɛ e bɛ se k'a sara o la ne kɔni tɛ se k'a sara o la mun na e ko k'e ma kile ka ci sɛbɛn o la tiɲɛ yɛrɛ la nɛgɛso in bɛ ka ne sɛgɛn yɛrɛ ba a kɛra di mun kɛ cogo o don na ne taara ni n ka nɛgɛso ye Musa Denkɛnin fɛ yen a ma ɲɛ hali dɔɔni projet mɔgɔ minnu bɛna dɛmɛ di olu dun tɛ ka ye ɲɛ la u tɛ ka ye ɲɛ la hali dɔɔni cɛ dɔ ba an bɛ dugawu de kɛ nin waati in na kɛlɛ minnu b'an da la jamana ka gɛlɛn mɔgɔw bɛ siran de nka an bɛ dugawu kɛ ala ka nɔgɔya don a bɛɛ lajɛlen ma n'o kɛra a bɛ ɲɛnabɔ ka mun fɔ hɔn amina rabi
Awa. Bari man tɔɔrɔ tɛ. Baasi foyi tɛ yen. Somɔgɔw bɛ di. A ka di? Awɔ, a ka di. Makɔrɔ. Naamu Awa. Ka na ka seere bɔ n yɛrɛ la. Bafin denmusonin fatu. A tun y'a ka sanu kalifa ne la. Tiɲɛ yɛrɛ la ne y'a minɛ. N taara dugu dɔ taara bɔnkɔ k'a labɔ. O la sa n bɛna k'a ɲɛ f'i ye. Ka seere bɔ n yɛrɛ la n b'a wele ka na k'a d'a ma e yɛrɛ ɲɛna. Komi ko si mɔgɔkɔrɔba ta man di. Nin ye tiɲɛ ye. Kabini kunun o fo ka n'a bila bi la mɔgɔ si de ma sanu suɲɛ k'o janjo diyara i y'i ka kɔrɔ fɔ n ma. Ne bɛ na fɔlɔ. Ayiwa k'an bɛ so fo. Naamu. Ne b'a fɛ ka kuma dɔ f'i ɲɛna. N'i kɛra fantan ye f'i ka faama dɔ dakɔnɔ kuma dɔ mɛn ka baara kɛ n'o ye. Wa n'i kɛra fantan ye f'i ka faama dɔ dakɔnɔ kuma dɔ mɛn ka baara kɛ n'o ye. Sabali. Lagalagatɔ ye wa? Sabali tɛ lagalagatɔ ye dɛ. Maa min don a n'a hakili bɛ ɲɔgɔn fɛ. Ne kɔni ka jate la dɛ. E tɛ ka mɛnni kɛ wa? Awɔ. I ye tiɲɛ fɔ. Sisan kɔni ne lafiyara kosɛbɛ. Baasi tɛ. Fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ i k'a ɲini. A bɛ se k'i ka bana furakɛ. Bana? N kɔrɔ. Ne nana yafa ɲini na i fɛ. Madame ne b'i tɔɔrɔ. Mɔgɔw ka maloya kama. Kuma dɔ la n b'i sɛgɛn. Buna hadamadenw da kama. Tiɲɛ don Ala y'i kɛ banabaatɔ ye. Nka I donna anw de garisɛgɛ la. Ni ko tun bɛ kɛ ka ɲa ne bɛ ka kuma min bɔ n da ta sisan b'a sɔrɔ e de tun bɛ ka nin bɛɛ fɔ. Nka I ma kɛ maa kɛnɛ ye. N bɛ yafa ɲini k'i fɛ k'o bolo ma. Ani n donni minnu kɛra I gasi la ni n t'a kalama ne b'o bɛɛ de yafa ɲini k'e fɛ n kɔrɔ. N'o tɛ I sɛgɛnna dɛ. Ko ye Ala ta ye. Buwa, mun bɛ na? Ayi, n bɛ fɛ ka mangoro lajɛ ni mɔgɔ dɔ de b'a la. Buwa, na ka taa sa, mɔgɔ foyi tɛ na, na ka taa. Nubo, I n'i ka muso bɛ cogo di sisan? An cɛ gɛlɛyalen don, o de ye gɛlɛya di da. Ne yɛrɛ bɛ fɛ ka ko wɛrɛ ɲɛɲini n bɛ se ka taa. Buwa, bula misaliya dabila n'an bɛ sira fɛ, an ka taa. Mɔgɔ tɛ nin bɛɛ maɲumako ɲɛ koyi. Buwa, cɛbakɔrɔ ma nin ni da ko o ko kan f'i ko ko se a laban de la. I maga tɛ k'o ko bila dɛ. Mɔgɔ tɛ nin bɛɛ ɲɛ dɛ. I ye cɛ fɔ nka I muɲu sɔɔni a bɛ ɲɛ. Action! Etima. Tɛna n k'i bila baara dɔ la. O fana ye baara jumɛn ye? Ne ka nana ye sira de. N b'a fɛ k'a tigɛ. O tɛ baasi ye. Nka a bɛ segin ɲɛ joli bɔ? A bɛ sɔn ka 2 bɔ. Sini ye dɔgɔ ye. I ka taga n'a ye. N mago bɛ warini dɔ de la. O tɛ baasi ye. Ne ko Jayiru dun? Tuma dɔ la dɛ mɔgɔ bɛ ɲinɛ ko dɔw kɔ de. Ka ɲinɛ? N ka muso e ma ɲinɛ I bɛ ka fɔ ten tɔ dɔrɔn. A nana wa a ma na? A nana. I b'a dɔn mɔgɔ minnu ka d'a ye
ani mɔgɔ minnu ka bɔ a bolo a yaalala k'olu bɛɛ de ɲini k'olu bɛɛ fo a ma se ne ma yan. Ayi o tɛ n'a m'i ɲini e k'a ɲini bani. an ka tɛmɛ nin kan an ka kumaw fɔ n'i taara dɔgɔ la kana ɲina k'a kun ni mɔgɔ tɔw ta kɛ kelen u kana na k'i to yen i y'a mɛn. Baasi tɛ n y'a mɛn. Coupé.